Kuma. Bila ka bolo sa mun ne kɛra. Mene lamɛn b'a fɔ ɲɛ cogo di? Mun ne nti lamɛn. I tɛ lamɛn. Nti lamɛn. O de problème t'a la. Ni jan. E ma ko furu de sara. Ni jan. Ma téléphone. Ne de ma saya. E da sa. Masa i jan. Ni sanni ne de tɛ. I t'a dɔn kɔnɔfɛn kɔni. Ni minɛ n tɛ ne ta. Ni minɛ. Ne de ni parfum sa yɔrɔ. O man furu sara bi bolo fɛnw ni. Ma bɛn e ma fɔ de. Ne m'i deli ne ma f'i ka na an ka kuma kɛ an ka bɛn a la e ma ban. Ni minɛ. Ne fana tɛ ne tɛ. Foyi wɛrɛ tɛ sanni ne. Wari misɛnnin hali ni y'a sɛgɛsɛgɛ ne ye dɔɔnin d'i ma. N ka sabara bɔ. O ma ne senna wolo bɛ to wa? N ka sabara bɔ bɛ. A bɛɛ bɔ. Ni ma sabali n ka fini yɛrɛ bɔ i la dɛ. N denkɛ a kɛra cogo di? A ye kabako da ye. Aw bi denw a tɛ musow bonya mun ka di. Cɛkɔrɔba i hakili bɛ fɔlɔ la yɔrɔ. I ye ne ka muso furu. Très bien. Cɛkɔrɔba yɔrɔ ne tun bɛ to ka taa kilela d'i ma. E tun bɛ taa ni sɛ mɔlenw ni sagasogow ni kamisow. Cɛkɔrɔba surafana fana tun bɛ taa. Kilela bɛ taa daraka bɛ taa surafana bɛ taa nin denkɛ. Très bien. Bon depuis ne ye nin furu ale de ko ne ma ko ne k'o jɔ. K'aw cɛkɔrɔba ninnu filɛ k'a bɛ balo mɔgɔw la tantɔ de ko ne k'o bɛɛ jɔ pepu. O de kama i ka dumuni tɛ taa san dɛ. Samara in bɔ a bɔ i sen na k'a fili a bɔ. A bɔ. Fɛn o fɛn b'a bolo a bɛɛ minɛ a la. Ayi cɛkɔrɔba. Nin tɛ ta ye. Ayi o tin tɛ. Ne minnu b'a la dun. Ne ka wari ma don na. Ne wari foyi tɛ yen. Alhamdulilayi. Sisan i ka dumuni sɔrɔ. A fusa awɔ an b'a kɛ ten. Kara design i ye nin fana kɛ tuguni.